balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Ɲina écoltaw o labɛn sabatili olu baaraw kadara kɔnɔna na sigida fɔlɔ ma ɲɛma a ye baroda sigi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ni ka ɲɛnamaya ka bɛn alamisa don ma. Sigida fɔlɔ o ɲɛmayaso la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a dakun o tun bɛ tali kɛ fɛn min kan walasa ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin o waleya in ma o ye bandiya ani fɛn kuntanw mini sigida fɔlɔ o kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bɛ se ka bali cogoya minnu na an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan Serifila Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Daramani Male an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. Nin lajɛrɛ belebele in n'a la ɲinina Bamako marabolo fɔlɔ ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Mahamadu B. Keita ye. A kun ti dɔwɛrɛ ye walasa ka hakili jagabɔ kɛ ekɔliden somɔgɔw ani maa minnu da bɛ don ekɔliko kunnafoniw na fan dɔ fɛ ani fan wɛrɛ fɛ ka fɛrɛ ani dabalu tigɛ gwɛlɛya minnu bɛ ekɔlisow kɔnɔna na belebele ka bɔ la n'o dɔ ye banditisme ani kɛwale jugu minnu bɛ kɛ sababu ye k'an ka kalanko ka don galama la. Quand les écoles sont sécurisées, les familles sécurisées d'endo, tout là, bon, garder mais tout ça c'est déjà aux sources d'insécurité de nous de garantir les déjà c'est très important. La circulation est respectée dans la commune, ça c'est très important. Si les personnes et leurs biens sont sécurisés aussi, ça c'est très important parce que bébé jouer sur l'éducation des enfants. Alors, école là, on a à disposition d'État en tout cas à partir de cette année. Bon, quelqu'un l'a dit, c'est que nous sommes en il le faut pourtant. Parce que ni teni be anna kara mo kelen de ye ni mo ye teni ye kuru kono dem sonu be sarba fa attention la police là jatemine la ayirala k'a fɔ ko Bamako marabolo fɔlɔ n'o ye commune 1 ko a kalanko a kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen kamana gan an bɛ wagati min na ko bi ka sabu kɛ indiscipline ani lakanabaliya o ɲɔɲalen don a kalansow kɔnɔ. A bɛ dɔgɔkun fila bɔ ni ye papier dɔ ci maire ma quoi an ka se ka hakili falen insécurité min bɛ ekɔliso la yanni ekɔli ka daminɛ donc maire ye n ka welekan jaabi a ye directeur ni enseignants bɛɛ fara ɲɔgɔn kan syndicat ni parents d'élèves pour que an ka se ka nin ɲɛnajɛ in kɛ quoi ka plan de sécurisation kɛ dans tous les établissements scolaires publics et privés donc o de y'a to bi an nana sɔgɔmada in na an bɛ nin baara in na donc an b'a fɛ k'olu kɛwale de bali sisan maîtres bɛ se ka kalan kɛ hɛrɛ la ekɔlidenw fana bɛ se ka kalan kɛ hɛrɛ la donc anw ye policiers de ye anw chargelen bɛ sécurité de la n y'a f'u ɲɛna fana sisan an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo policier kelen tɛ se olu fana kelen tɛ se maire fana kelen tɛ se an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan pour que ka plan de sécurisation kɛ ka commission de discipline sigi policier bɛ k'a la chaque mois an bɛna réunion kɛ mairie la là où ça ne va pas on intervient là-bas n ye numéro vert fana di. Chaque fois il y a des problèmes ni classe datuguna sisan école datuguna kala mena damina mɔgɔ minnu bɛ to école kɛrɛfɛ o policiers wele kana an bɛ n'u interpeller ka taa n'u ye commissariat la pour que u kana tɔw bali kana kalan kɛ. O waleya jugu in kɛlɛli n'o bɛ senna diɲɛ don o don o ka kan ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ ekɔliden somɔgɔw ekɔlisotigiw ekɔliso dɛmɛbagaw ani jamana ɲɛmɔgɔ minnu ka wulikajɔ ɲɛsinnen bɛ ekɔliko matarafali ma an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan kelen kan. Insécurité bɛ école la parce que école karamɔgɔw yɛrɛ bagabagalen don kosɛbɛ denmisɛnninw bi bɔ k'u bɛ taa kalan na fɛn wɛrɛ de b'u kɔnɔ min tɛ kalan ye donc n'i ye denmisɛnnin bala diyaɲɛ ko la a b'i agresser mais denmisɛnninw ɲinɛna de u bɛ taa kalan na école la ka fɛn dɔn ka dɔɔnin kɛ e min filɛ journalisiya la bi école de y'a to e bɛ ka nin kɛ bi kalan de y'a to i y'a k'i sɛbɛ don kalan ma o de kama e bɛ ka nin micro sine da la bi. Ne ye kalan kɛ ka baara kɛ ka taa retraite la c'est pourquoi ne fana jɔlen don e ɲɛkɔrɔ bi n bɛ ka i jaabi mais denmisɛnninw t'o dɔn. An yɛrɛ b'a dɔn insécurité ko bɛ cogo min sisan an ka école la an jɔrɔlenba don écoledenw maîtres bɛ cours la tuma min na écoledenw bɛ na ka na maîtres menacer o tɛ se k'u ka cours kɛ bilen Buluka n bɛna exemple dɔ ta Bulukasimugu courba dɔ bɛ yen à partir de 15 heures déjà école bɛ envahi écoledenw tɛ se ka kalan kɛ bilen dɔw bɛna ka na ka mobili yɛrɛ jɔ moto jɔ veranda kɔrɔ k'a fɔ maître ma a teliya k'a fɔ an bɛna an ka balontan e bɛ classe kɔnɔ mɔgɔw bɛ kɛrɛfɛ u bɛ balontan na écoledenw tɛ se ka concentrer maître yɛrɛ tɛ se ka concentrer yɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ écoledenw yɔrɔw ko k'olu ka titre foncier ko maa si tɛ se k'olu labɔ yen maa si ko tɛ se k'o labɔ yen ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne chargelen don sport la
des fois ni amina des fois éducation physique antara kata sautoir sin terrain gono ka simani fembe kala dugu jera na soro ko don ya be karka bo ko ka terrain du o ko sugo be ke tuko mi vraiment antado amina o problème résolu tuko mi pour ato ne ngo parent de levu e ko karamo ambe de semena parce que ayanga responsabilité bla an b'a yira la k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na lajɛrɛ n'a kun tun ye ka kalan wuli san 2000 ani san 17 ka taa se san 2000 ani san 18 ma o koɲɛw labɛn ni ka kɛɲɛ ni lakana o sabatiliko ɲuman ye ka bɛn ni kalan wuli ye. Septembre kalo tile 28 o talen do diɲɛ selegi naani jamana bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛ wulufa o tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen n'u k'a ma ko raji an b'aw ladɔnniya k'a fɔ raji ale ye bana ye min dɔnnen do kosɛbɛ ni wulufa de ye o bana in a bɛ lasɔrɔ adamadenw yɛrɛ fɛ baganw de sababu la Amadu Jara Tata Ture ani Mohamed Siribe olu ka sɔrɔlenw bɛ kɛ sababu ye an bɛ caman faamuya bana in kun kan. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen do ka ɲɛsin araji kɛlɛli ma n'o ye bana min n'a bɛ sɔrɔ bagan kinda fɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in sugandira walasa ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na dɔ bɛ se ka bɔ nin banajugu in kɔlɔlɔ la sabula an bɛ don min na i ko bi a kɛlen do dansago ye diɲɛ jamana caman na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ san o san mɔgɔ b'a 60 o de bɛ bɔnɛ a nin na ka sababu kɛ araji ye ɲani suguya bɛɛ lajɛlen na a mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin namɔgɔw ye wulu ye denmisɛnnin namɔgɔ minnu sɔrɔ k'u kin ni ka nin bana jugu in bila u la ka sɔrɔ kɛmɛ sarala ni wulu 70 ɲɔgɔnna sɔrɔla ka pikiri kɛ u la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ nin bana jugu in na o min bɛ sɔrɔ wulu kinda fɛ ye journée internationale de la rage diɲɛ bɛɛ kɔnɔ rage bɛɛ bɛ kuma kan ɲina bi bɛɛ b'a essayer k'a kɛlɛ rage ye mun ye an b'a wele bamananw na ko wulu fatɔ ka bana wulu fatɔ ka bana mun na wulu fatɔ ka bana parce que n'a ye wulu minɛ fa de bɛ don wulu la ni o wulu kelen n'a ye maanifin kin o fa kelen de bɛ don a tigi la fa tigi bɛ sa n'a bana wulila fɛ furakɛli t'a la saya de y'a laban ye donc o de kosɔn bi journée mondiale de la rage la anw ka hamina ko ye min ye vétérinaires ani médecins an bɛɛ de engagelen don pour que ka se ka o bana in k'a kɛlɛ et k'a bɔ Mali kɔnɔ ni Ala y'an dɛmɛ donc o de y'an ka hamina ko ye bi ni journée mondiale na la rage la ka sɔrɔ nin banajugu min filɛ nin ye dan bɛ se ka kari a kɔlɔlɔw la n'o y'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw kɛnɛya tigilamɔgɔw denbayatigi wuluw lamaralen do denbaya minnu na n'olu jɛra k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka pikirinji lasɔrɔ pikirinji min ye vaccin hakika ye ni ka o kɛ bagaw na o bɛ kɛ sababu ye ka nin banakisɛ in si latunu aw ye bi ni opportunité d'an ma an ka se ka kuma malidenw fɛ an ka se ka kuma an yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu ye docteur vétérinaire ni maa o maa bɛ baara kɛ baganko ta fanfɛla la an ka se ka welewele di bɛɛ ma k'a di jamanadenw bɛɛ ma k'a di jamana politigiw ma k'a di jamana société civile ma bɛɛ ka se ka wuli ni bana kuntan in an ka se k'a ta ka bɔ an dala a ta ka bɔ an dala man gɛlɛn comme docteur Samasegu bɔla k'a fɔ ye cogo bana in bɛna cogo di n'i y'a lajɛ an ka togodaw lajɛ wulu bɛ pratiquement wulu bɛ bɛɛ ka du kɔnɔ n'i taara dugudafɛ kin ninnu na ani burusi kɔnɔna na wulu de ye bɛɛ ka lakananikɛla ye mais a wulu ninnu o lakanalen tɛ o wulu bɛ bɔ u bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u bɛ dumuni kɛ u bɛ ko caman kɛ surungun de sanfɛ wulu fana bɛ bana sɔrɔ wulu fatɔ fɛ u bɛ se k'a sɔrɔ bagan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ fa ye minnu minɛ tonsow bɛ na n'a ye n y'a fɔ bubuniw bɛ na n'a ye olu bɛɛ bɛ se ka bana kɛ wulu la o wulu fatɔ wulu kelen mana ye an bɛɛ b'a dɔn dugulan fɛ wulu bɛɛ b'u mankan mɛn ɲɔgɔn nɔfɛ ho-ha donc olu bɛ taa o laban bɛ taa ka ɲɔgɔn kin ka wulu b'i ka so hakilila ko fɛn t'o la o b'a sɔrɔ
ani jeli da donna ka bɔ fajiri yala la bana i t'a dɔ yɛrɛ ko bana b'a la i bɛna sɔmi wagati min ko bana b'o la ala man kisi la a caman bɛ kɛ wulu a bɛ kɛ dɔnbala fili ye a b'i dogo fɔlɔ après a bɛ b'o la a bɛ bin ka mɔgɔw attaquer a tɛ mɔgɔ dɔn tugun a bɛ kɛ i b'a fɔ ko a fiyentɔ don a mana fɛn o fɛn lamaga a bɛ boli a nɔfɛ a b'a kin a b'a a da fa la ka tɛmɛ ne balimakɛ aw yɛrɛ k'o lajɛ a caman na mɔgɔw bɛ kɛ an b'a fɔ ko ko wulu y'a paron dɔrɔn ka tɛmɛ ko karisa ka wulu y'a paron ka tɛmɛ finalement a ka ca ala fɛ an yɛrɛ t'a dɔn wulu mun yɛrɛ don o den bɛ to ten bana bila wula fɛ wagati min na dɔrɔn an bɛ boli k'an bɛ dɔgɔtɔrɔso ma sɛgɛrɛ mais trop tard don parce que docteur y'a fɛ aw ye cogo min ni bana wulila ka ban fura t'a la saya don n b'a f'i ɲɛna kana adamaden satɔ ye ni wulu fa bana ye fɛn jugu don dɛ ala kana si ɲɛ d'a kan Docteur minnu bɛ nɔ n'u ka baara ɲɛsinnen don bagan furakɛ ma olu kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda kosɛbɛ ka fara Mali fanga tigilamɔgɔw kan walasa ka nin bana jugu in si latunu nka o tɛ se ka kɛ fiyewu fo ka kɛ ni kodɔnbagaw ka lajɛrɛ ye walasa u ka kuma nin bana in juguya kan an ka jamana kɔnɔ ani ka ladilikanw di sanga ani wagati jamana kɔnɔdenw ma u ka sokɔnɔ baganw vacciner san kɔnɔ siɲɛ kelen n'o ye pikiriji kɛli ye baganw na bagan minnu bɛ mara la du kɔnɔnaw la mɔgɔ minnu ni olu ka hakɛw kumaniyara u ma dugukolo ko nasiraw fɛ kati cercle kɔnɔna na olu farala ɲɔgɔn kan ni ka taama boloda walasa k'u ka nisɔngoyaw jira a kɛra kati de ka bɛn alamisa don ma mɔgɔ caman u bɔra ka taama kɛnɛ lasɔrɔ Abdul Karim Sako ani Mohamed Sidibe Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la u ka sɔrɔlenw an ka jɛ an ko ɲamada ni taamaw labɛnbaw y'a yira k'a fɔ ni taama in ko kun min b'a la o de ye k'a fɔ benkɛriw kan k'u ka yɔrɔw minɛw la forow b'u la dutɛrɛn b'u la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw jamana fasodenjugu dɔw fɛ k'a feere maaw ma minnu ni hami foyi t'u la ka dansago walew kɛ n'u ka se n'u ka nafolow ye jamakulu bɔra kati cercle fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka n'u ka nisɔngoya yira k'a yira k'a fɔ u ka yɔrɔw minɛna u la jamana faamaw dɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ minisiri min kun ɲɛsinnen dugukoloko ani so kunkankow ma n'o ye Bacili ye k'a y'a jɔyɔrɔ fa ko in na k'a yira k'a fɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ nka u n'a ta o ta u kun jigi bɛ hakɛ min ka k'u bɛna sege u ma n'u ka yɔrɔkow ye nka ɲɛma sɔrɔ a la bi taama kun ye mun ye o dugukoloko de fantanw ka hakɛ jamana faamaw yɛrɛ fɔ ko jamana sigilen bɛ sɛnɛ de kama maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko jamana sigilen bɛ sɛnɛ de kama bon ne hakili la ni jamana sigilen b'o sɛnɛ min kama sɛtigiw dɔ n'u ka sɛntigiya ka taa bi o fantanw na k'u ka dugukolo bosi u la u dun tɛna kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye u bɛ tila ka morse k'a kɛ lon ni lon ka feere k'a kɛ wariba ye n'a bɛ kɛ wariba ye o fantan minnu yɛrɛ ma k'u t'o la wa donc o hukumu kɔnɔna na ministre domani a y'a se kɛ parce que a y'a yira k'a fɔ titre minnu bɔra a kɛra binkali sira fɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'a mɛn Mali ko ka bɛɛ lajɛlen y'a mɛn a fɔra telew la a fɔra arajow la mais mun hali bi o dugukolo tɛ ka segin ka d'anw ma donc a wɛrɛ kosɔn bi an wulila k'an ka taama ka ŋaniyara kɛ kɛra faamaw la k'an ka dugukolo ka d'an ma d'ailleurs Kati dafɛ dugu si tɛ yen n'u ka dugukolo t'a la donc ka taa bila fo diyo ninnu a bɛɛ de bɛ yen Kati dafɛ dugu fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ dugukolo talen don ka taa bila fo Sangarebugu nin bɛɛ bɛ Kati de marabolo kɔnɔ nin bɛɛ dugukolo minɛnen don a bɛɛ tarakilen don sɛtigiw fɛ ka bɔsi fantanw na an ye marche fɔlɔ kɛ o ma sira sɔrɔ ka filanan kɛ o ma sira sɔrɔ sabanan de ye nin ye sisan an b'a ɲini u fɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ kaso la u k'olu bila fɔlɔ nin marche in kɔfɛ an bɛ laɲini min ɲinina ala k'o d'an ma quoi bon an ka laɲini ye min ye nin bɛɛ kɔfɛ u ka minisiri dɛmɛ a ka baara la gouvernement ka sira d'an ma Katikaw ka dugukolo u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'aw ladɔnnaya k'a fɔ jama bɔra Kati cercle fantan naani bɛɛ taamadenw yɛrɛ u y'a daminɛ Kati donda la fo Kati préfecture la u ye sɛbɛn di préfet ka dankan ma u ka laɲiniw ye minnu ye o sɛbɛn bɛ o sɛbɛn kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ci min selen filɛ nin ye ale ma ale n'a lase a ɲɛmaw ma baara na kɛ sariya y'a fɔ cogo min na u na tɛmɛ o sira fɛ aw ka taama a bɛ fɔ tubabukan ma cogo min na c'est légitime parce que aw tɔɲɔnen don aw ka sigiyɔrɔ la aw tɔɲɔnen don aw ka cikɛyɔrɔ la o la n'aw taamana ka na se an ma k'aw ka fɛla yira k'aw ka dusumakasi yira diyagoya don an bɛ aw lamɛn wa aw lamɛnra sɛbɛn fana dira ma ne bɛ se ka min fɔ aw ye sɛbɛn min filɛ nin ye ni ala jɛra n'a ye ne bɛ taa n'a ye
commandant fɛ yen ne ni n ka conseillers bɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ a ko kunna k'o kɛ sɛbɛn ye ka taa n'a ye commandant fɛ yen an ni commandant an bɛ jɛn ka se gouverneur ma parce que taasira de b'a la n'i bɛ baara o baara kɛ sira de bɛ yen nɔ n'an sera gouverneur ma n'a ye n'a fana y'an bilasira cogo min na an bɛ se ministre ma an bɛ se premier ministre ma an bɛ se hali président ma. baara in labɛnbaw y'a yira k'a fɔ ni nimisa wasa ma sɔrɔ u ka nin taama in kɔfɛ u na baara wɛrɛ boloda u tɛna dogo jamanaden si la. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Usumani Sogore ale ka sɔrɔlenw de bi ta ye an ka jɛmu ɲamada. Lagine Konakiri jamana kɔnɔ nisɔngoya taama dɔ sigira ye ka bɛn ni septembre kalo tile 27 tɛmɛnen tasibila kama ka ɲɛsi denmisɛn 2 ma denmisɛn minnu bɔnɛna o nin na wulikajɔ dɔw senfɛ k'a daminɛ su marayɔrɔ la ka na tɛmɛ dugu camancɛ fɛ fo ka taa se babɛnto kaburude mun be ni denmisɛn 2 ninnu suturala ye o senfɛ fanga sinamatɔnw n'u kanuba minnu be u ye waleya dɔ kɔ mun kɛra lakana tigilamaw fɛ bari sabula ka da kan u ye a jira k'a fɔ lakana tigilamaw u ye mugu de da ɲɛsi maaw ma ka bɛn ni a don ye wa u ko nin waati in na maa minnu kɛra denmisɛn 2 ninnu ka sababu ye u ka kiriw ka se ka tigɛ ani maa wɛrɛ minnu bɔnɛna u nin na nin n'a ɲɔgɔnna wulikajɔw senfɛ denmisɛn minnu kun ka laɲini ye wulikajɔ senfɛ a don u ka se ka lakana jamana kɔnɔ kiri ka tigɛ a ɲɛma wa ani jamana kalataw ka se ka labɛn ka sigi sen kan k'a fɔ maa kan ka bɔnɛ a nin na ni nin kɔrɔfɔ ninnu dɔrɔn fɔli ye fanga sinamatɔw kɔni bɛ ka jira halisa olu kɔni na maaw labɔ mun bɛna kɛ basigi kɔnɔ f'u ka taa wasa sɔrɔ ko in kun kan Selu Dalen Jalo fanga sinamatɔw ka ɲɛma don ale ko nin n'a ɲɔgɔnna kasara bɛ se ka jamana bɛɛ sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli de bɛ kɛ a ko kun kan walasa kiriw ka se ka tigɛ nka olu fɛ Laginɛ jamana kɔnɔ nin kɛra olu taabolo ye kuma o kuma ni maaw bɔra k'a fɔ u b'u ka nisɔngoya taamaw kɛ i b'a ye lakana tigilamaw u bɛ mugu de da ɲɛsi maaw ma bi ale bɛ se k'a fɔ denmisɛn minnu bɔnɛna u nin na nin n'a ɲɔgɔnna taamaw senfɛ a bɛ se denmisɛn 80 ma fanga ka babu sentigi ye a jira Laginɛ jamana kɔnɔ ko ni ɲɔgɔnna wale jugu a caman bi kɛ de wulikajɔw tɛmɛlen kɔ u segitɔ k'a fɔ u bɛ taa so a bɛ tɛmɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan maramafɛn caman dogolenw yɛrɛ ye mun minɛna lakana tigilamaw fɛ u kɛlen kɔ ka waati kɛ sɛgɛsɛgɛliw la o maramafɛn minnu minɛna lakana tigilamaw fɛ a siya sugu bɛɛ kun b'a la u ko mun ma AK-47 mitrailleuse grenade lance-roquette ani obiw ani plaque d'immatriculation minnu namaralen don ani bolifɛn dɔ mun bɛ se ka ni maramafɛn ninnu doni ka taa n'u ye ni baaraba min bɔra ka kɛ lakana tigilamaw fɛ a bɛ tuguɲɔgɔnyali kɛ wulikajɔ dɔw la a bɛ kalo 3 bɔ mun kun bɛ ka taa ka ɲɛsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmerie ma an'u ka poste de police minnu bɛ n'o wulikajɔw senfɛ lakana tigilama minnu bɛ u taara n'olu ka maramafɛnw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni maramafɛn jugu minnu yera lakana tigilamaw fɛ o tɛmɛnen kɔ u ye wele bila maa 4 ma maa minnu bɛ yen n'u ma se ka bugunatigɛ maaw fɛ sɛgɛsɛgɛli kama jɛkulu dɔ fana ka lakodɔnni sɛbɛnw yera sɛgɛsɛgɛli senfɛ u ko jɛkulu ma ko groupement guerrier pour la dignité et la justice en Côte d'Ivoire wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsi u ka école de police ma sɛgɛsɛgɛliw senfɛ siga kɛra maa minnu na n'u minɛna ni ɲɔgɔnna lakodɔnni sɛbɛnw fana yɛrɛ ye mun kɔrɔfɔw bɛ jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma o don fanga ye jalaki ta k'a ɲɛsi Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Laurent Gbagbo k'a fɔ nin na kɛ o masuruna mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ olu de birilen bɛ nin ko in kɔfɛ ka u wajibiya ka don camion kɔnɔ i n'a fɔ bagaw fɔtogo min sɔrɔla hadamadenya dɛmɛbaga jɛkulu o Cameroun jamana kɛmɛ ko de ta k'o ɲɛsin Nigeria ka denw ma Nigeria ka den 100,000 ma minnu y'u faso bila banbaci jɛkulu Boko Haram ɲɛsira ye kama a ka sɛbɛnfuraw la a ye mun bɔ ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye septembre kalo tile 27 wa u ye jalaki ta k'a ɲɛsi Cameroun fanga ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lakana tigilama minnu bɛ yen k'a fɔ u ye dansaka wale ta k'a ɲɛsi Nigeria ka denw ma minnu bɛ sɛbɛnfura ɲinini la ka se ka taa bisimila minɛ Cameroun jamana kɔnɔ maa ninnu yɛrɛ u mana se ka ban Cameroun jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli caman de bɛ yen mun bɛ ta ka ɲɛsi u ma kuma dɔ la mun kuntagalaw bɛ se ka jɛya bari sabula ka d'a kan sirangɛlɛn don ni banbaci jɛkulu Boko Haram maaw kana taa ye u cɛma u bɛ jigin yɔrɔ min yɛrɛ la n'u ko a ma ko camp de réfugié kɛrɛnkɛrɛnnenya la Minawaw yen sigi gɛlɛyara bari sabula ka d'a kan balo tɛ ji sanuma tɛ wa n'i banana i ka se ka furakɛ o ye gɛlɛya ko da ye adamadenya dɛmɛbaga jɛkulu in ka kɔrɔfɔw la a ko Nigeria ka denw la maa 61 ɲɔgɔnna ɲininkara olu fɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye a seereya k'a fɔ Cameroun lakana tigilamaw
u kun bɛ olu lamaloya i n'a fɔ baganw ani u kun b'u bugɔ i n'a fɔ jɔnw nunu kɔni ye waleya ye hadamadenya dɛmɛbaga jɛkulu in ka kɔrɔfɔw la n'a bɛ Cameroun jamana sariya sunba constitution o sɔsɔ ani bɛnka wɛrɛ minnu b'u ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Cameroun jamana kɔnɔ fanga ye a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu fɔra hadamadenya dɛmɛbaga jɛkulu fɛ k'a fɔ a kelen tɛ ko kisɛ b'a la nunu kɔni ye kɔrɔfɔ ye ka se ka mangoya de sama ka se olu ma. Cameroun jamana kɔnɔ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ jamanaden dɔw fɛ a bi sa kelen bɔ a ko laban bɛ ɲini kana dɔnse kura ta bari sabula kabini dɔgɔkun tɛmɛnen maa ninnu kɔni bɛ ka kunnafoniw bila fanw fɛ maa minnu ka welekan tɛ dɔwɛrɛ ka se ka u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ ka bɛn ni ɔktɔburu kalo tile fɔlɔ nata ye siran ye ko minnu bɛ a ko kun kan o tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna da kɛnɛ kan maaw kɔni ye jɔrɔ daminɛ ka ban Cameroun yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Babenda ani Yaoundé a ko kana kun cɛ ni tiɲɛli ye Cameroun République fédérale sigira sen kan ka bɛn ni ɔktɔburu kalo tile fɔlɔ ye san 1961 ni Cameroun jamana fila ka farali ye ɲɔgɔn kan Faransi kun bɛ fan min mara ani Anglais kun bɛ fan min mara nka ka bɛn n'u ka fara ɲɔgɔngali san 50 ani san 6 san kunbɛw ye n'o kan ka bɛn kari nata ma ɔktɔburu kalo tile fɔlɔ san 2017 wulikajɔ caman bɛ sɔn ka kɛ jamana kɔnɔ ka bɛn ni a don ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana fan yɔrɔ min bɛ n'olu bɛ Anglais-kan fɔ kɔrɔyanfan ka digi a tilebiyafan kan a n'a woroduguyanfan ka digi a kɔrɔyanfan kan n'o maaw de bɛ ka jira k'a fɔ olu dɛnnen do kɛrɛfɛ jamana ka ɲɛtaga baaraw la baara camanw bɛ yen minnu bɛna boloda ka bɛn ni a don ye nka minnu bɛ Anglais-kan fɔ a dɔw bɛ yen olu kɔni ka laɲini tɛna kɛ foyi ye olu ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ka se ka d'u ma wa caman kɔkɔrɔ dɔ de don kabini jamana kɔ kan n'a ko bɛɛ lajɛlen labɛnnen d'u bolo ka ban ji jukɔrɔ imin kura b'o la drapeau kura passeport kura hali u kan ka wari min dun o bɛɛ jateminɛlen d'u bolo ka ban an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni waati laban ninnu kɔni na dɔ farala lakana tigilamaaw hakɛ kan ni marabolo ninnu kɔnɔ politikimaa minnu bɛ yen ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'u kumakanw bɛ se ka se yɔrɔ wɛrɛ olu kɔni bɛ ka wele da jamana kɔnɔ ni bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye nin ko in na k'a kɛ ni kumaɲɔgɔnya siraw ye wa o wele kelen de dara fɛnɛ u ka jamana wasabulon fɛ Assemblée nationale. Uganda jamana kɔnɔ u ka wasabulon a bɛna kumaɲɔgɔnyaw dayɛlɛ si hakɛ kan i ka se k'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ o sira mun dayɛlɛnnen don wasaden mun ye fanga ka ma ye a ka taa ni sariya sen dɔ ye wasabulon ɲɛkɔrɔ siko ma jamana ɲɛmɔgɔya ɲinili la o baara kɛra wasaden fɛ ka bɛn ni araba tɛmɛnen septembre kalo tile 27 labɛn kɛra mun kan san 75 mun kun bɛ ni tɛmɛn'o ka bɛɛ i tɛ se k'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ k'o ka bɔ yen n'o dun bɔra yen o bɛna kɛ ka sira di jamana ɲɛmɔgɔ ma Yoweri Museveni ale mun bɛ fanga la kabini san 1986 waatiw a ka segin k'i kanbɔ kokura ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw ye mun bɛna sigi u fɛ ka bɛn ni san 2021 o kɔrɔfɔ ninnu ye a to u ka wasabulon kɔnɔna a kɛra barita ani bolokuru kɛyɔrɔ ye fanga sinamatɔnw kɔni ye a jira k'a fɔ nin ko in ma lawuli foyi kama ka se ka olu bagabaga nka olu kɔni fɛnɛ b'u seko bɛɛ kɛ ka se ka jamana sariya sunba k'a lakɔlɔsi olu kɔni dangaliyalen don jamana sariya sunba constitution a kɛn bɛ ka si mun sigi n'o bɔra yen bɛɛ o ye jamana ka ko bannen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sariya se a bɛnnen tɛ fanga sinamatɔw ma wa jamanaden caman fɛnɛ bɛ a bɛnnen tɛ olu ma sabula olu ka yeta tɛ foyi ye a ko kun kan k'a fɔ u ka sariya se mun bɛ n'o ye article 102 ko a laɲini tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ yen o sigilen ka to u kunna. Amerikikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump a bɛ fɛ ka yɛlɛmaba min don u ka jamana impôt ko la o hakilinaw jirala a fɛ ka bɛn ni araba tɛmɛnen septembre kalo tile 27 Indiana kɔnɔ o hakilina min n'a yɛrɛ bɛ ka jigi k'a fɔ a na to maaw hakili fɛ sabula a bɛ ka laɲini a ko hakilina kura in kɔnɔ ka se ka caman bɔ cakɛdaw ka impôt la ni mun ye 7 ye o ka segi kana sabala ani ka caman bɔ fɛnɛ dutigiw ta la dutigi minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye wa a ma ɲina fɛnɛ maaw ka koɲɛw kɔ maa minnu bɛ yen ni sɔrɔba tɛ olu la jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ni yɛlɛmakura hakilina mun bɛ ale la ko a nafa ka bon bari sabula ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔ min kɔnna ale ɲɛ n'o ye Obama ye o kun y'a laɲini ka yɛlɛma mun ɲɛsin impôt ko ma a ma se ka siraba sɔrɔ ale kɔni dan b'a la k'a fɔ a ta yen o bɛna sira sɔrɔ o kama a bɛ ka wele bila fanga ɲini jɛkulu bɛɛ ma u ka se ka fara ka nin baara in na i ma i kɛra démocrate ye walima i kɛra républicain ye walasa ka se ka maaw don a ka hakilina in da fɛ jamana ɲɛmɔgɔ a sinsinna fɛn min ka a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ko ale ka yɛlɛma in bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka sew ka dɔgɔ impôt min bɛ wajibiya olu k'a dɔgɔya sariya sun min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ n'o bɛ kuma impôt ko kan
k'o fɛnɛ fɛgɛya ni ka laban k'a kile ka bɛn Ameriki ka denw ma wa o yɛlɛma in sen fɛ u bɛna na ni baara ani nafolo caman ye mun kun tara ka Ameriki jamana da nka a yɛrɛ sigalen don fa minnu na k'a fɔ a tɛna se ka olu don a ka hakilina in da fɛ wasabulon fankelen n'o ye kɔngɛrɛ olu ka sira fɛ a ye jamanadenw wele ko bɛɛ k'i sinsin i ka wasaden kan walasa u ka se ka sɔn ale ka fɔlen ninnu ma. Sani an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ ni ye kibaru ye ka da silamɛw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka sanga ni Ashura ɲɛnamayali ye ni o bɛ bɛn silamɛw ka san o kalo fɔlɔ tile 10 d'u ma. An karamɔgɔba Asid Sherif Usman Madani Haidara ale bɛna wajulu kɛnɛba dɔ ɲɛnamaya u kadara kɔnɔna na ka bɛn Ashura yɛrɛ su ma ni o bɛ bɛn juma su ma ni ka jugujɛ sibiri don na septembre kalo tile 29 hippodrome terrainba kan ni sigida 2nan o kɔnɔna na Bamakɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ su fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma.